Radio. I'm not doing off. Bien, radio sababu kan mɔgɔw aw ni sɔgɔma. Lɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 2 tana gosira anw fɛ yan. O waati kelen kan mɔgɔw o filɛ ni Alama hinɛla Elage Adama Konate ka montre bala sɔgɔmada in na Tomokɔrɔkaw fɛ yen. Kan mɔgɔw waati kelen o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. An bɛ sukoya la bi Tomokɔrɔkaw fɛ yen Adama Konate Ala y'a ka kalifa minɛ sura. O la n'Ala sɔnna an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka dugawu dɔn an ka cɛkɔrɔba in ye. A tun ye radio so kanu kojugu. Nka a tun ye Karim Sidibe fana Sebakɔrɔ kanu kosɛbɛ. O la an bɛ dugawu dɔn k'a ye ka fara Mali ani kɔda diɲɛ sigi naani kibaruyaw ka sɔgɔmada in na dɔnkiwari filɛ. Dɔnkiwari min ni Karim Sidibe bɛna lase aw ma. O la an bɛ dugawu dɔn Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye. An bɛ aw ladɔnniya ni o ye kunungo kari ka bɛn février kalo tile 21 san 2021. An b'a ladɔnniya k'a fɔ mawuluduba kɛra an fɛ yan Katelɛkaw fɛ yen kunu. Mawuludu min ni an ka karamɔgɔ musoba min filɛ Katelɛkaw fɛ yen ni a ye misiriba jɔ. O misiriw kɔnɔna kunungo a fara. Maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka na a kɛnɛ kunungo. O ye dɔwdonba kɛ an ka karamɔgɔ muso nin ka hakili la. Dɔwdon kɛ Mali ye ka dɔwdon kɛ Zegwa ye ka tɛlɛ ɲina san 2021. Ala ka na ni hɛrɛ ye an ka jamana ninnu kɔnɔna na. O fɛn min n'o ye Kebinikaw ka imami ye. Ale kɔni ye wajuluba kɛ kunungo nin kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna ma waati n'a nataw la minnu n'o b'an bolo kɔrɔ minnu lase aw ma. O mawuluduba kɛra kunungo Katelɛkaw olu fɛ yen. Mali kibaruyaw la. Mali premier ministre ale ye baara min kɛ n'o y'a ye k'a fɔ taabolo min kan ka k'ale ka gouvernement la furancɛ fanga in kɔnɔna na. A ye o gafew labɛn ka t'o kalan. CNT jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ ka député bulon jɔyɔrɔ fa furancɛ fanga in na. An bɛ aladɔnniya k'a fɔ a taara ka taa kunnafoni di olu ma. K'a da don a kunkun n'a ɲɛ na k'a bɛɛ lajɛlen lase. Koba 6 a y'o de sen ta. Lakana b'o la, kalanko b'o la. Ka marifa minɛ minnu tun burutilen bɛ Mali ma waati tɛmɛn'o la. Ka marifa minɛ olu la bɛnkan min kɛra Algérikaw fɛ yen nɔ. O bɛnkan waliyali an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mokutari Wane a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma juma tɛmɛnen. A y'a jira k'a fɔ a ka d'ale ye gafe min labɛnnen filɛ o fɛ tan. O gafe kofɔlen ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ min n'ale filɛ k'a kalan ye. A ka d'ale ni CNT jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ député bulon o yɛrɛ o ɲamali ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko olu k'a kalan. Yani kari cɛ hakɛto yani ntɛnɛn cɛ walasa ntɛnɛn don n'a y'a sɔrɔ ale ka feuille de route n'o y'a ka baara kɛlen nin ye n'a ni kɛli ka kan o k'o fɔ walima ni yɛlɛma kan ka don fɛn minnu na o k'o fɔ walasa ka baara daminɛ joona ka da ka furancɛ fanga in ko a tɔ man jatun. N b'a ladɔnniya k'a fɔ Mokutari Wane o tɛnɛn min ye bi ye bi ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ CNT olu ni Mokutari Wane o bɛna ɲɔgɔn ye ko kura walasa fɛn min n'o ye gafe min dira CNT ma o ye fɛn minnu sɔrɔ a kɔnɔna na ka yɛlɛma don olu la n'a sɔrɔ yɛlɛma kan ka don mun na ka yɛlɛma don o la ni yɛlɛma yɛrɛ ti don a la fana an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o bɛ sira di Mokutari Wane ma a ka baaraw daminɛ joona. M5 RFP kabiri coup d'état kɛra o ma deli ka lajɛrɛ min kɛ kunungo o y'o de kɛ. Lajɛrɛ in
amala dona ka fo amma bacama kuma kene kan do sente ma bawye o yakilna chama jira nyona kunu misalla yakli be ma ba fenfena sente konna na balagele kumbe akera yorom no kara palais de la culture kunu go Bamako kawfe M5 RP ama nyama balagele dafale Murbo Sidibe Shugel Kokala Maiga Mutaratal Jamil Bitar nunu balagele kume kene kan kunu kauka kilna ujira kayira kafo pelambu labbi waya kafo ko ka Mali ka bla bolo kelen kan bolo jonjon kada ka kuleta kera femunu na ko ol kon sigalen bala kafo ko atna se ka ketugola o satke la ko ol kon be mi fe wuli ka jode nu fraye weye kele munke o kele no o tonana laban surasu fe wuli re ka kumala ko fo o je kulu kelen ga wuli kauka kilna ujira waya ja kafo munu kumbe president la folo o ma ko fole nuni wulu nanfulo sabakoro dun ani sani fere mun kera mamina ni gouvernement koro temena o nanfulo ko fole mun ni o belagele be al sa tegemada o kelen kan wa ma mun e wale en ke fana o ma kelen fana wulu be jamana konna na fo etika ka ke wolula ko na tola to ina ta tibe mamada ali batili ali aja ka fo muni nanfulo shen wati temenu la o ma kele wulu lebe jamana kono ni wati na fana o ka agira ka fo ko fuiti ka ko lula ku buga barake aketo la o be jamana kono na fo fui make M5 RP o ya ja ka fo mim kaimbi o ya ka fo o ka wuli ka joke jama mi na le pla jama man cha kunu kuna fundila ya ja ka parti me ma ke me pla bonyongo ka konga o jama pidi min ple ko n'olu sera ki fanga ke clean ka wuli ka jɔ sabati o ka laɲini min n'ala sɔnna ma ko o bɛ se ka kɛ M5 RP o y'a ja k'a fɔ nin ye wulilen de ye o bɛna lajɛrɛ wɛrɛ boloda walima ko wɛrɛ boloda walasa olu hakilina ye min o bɛ se ka u bila sen kan cogo min na Mali ko in na yɛrɛkan UNESCO ni ale ye diɲɛ selekina tɔm ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma ani kanko ma o ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min bila kanko kɔsɔn don dɔ kunbɛn de tun ye kununko ye février kalo tile 21 o siratigɛ la n'i y'o ta an ka Mali kɔnɔna na yan o b'o bayɛlɛma k'o kɛ kan min ye ko siminkan ka da la maa o maa ni kan fɔ kɔni bɛ yen ko a ka ca Ala fɛ i b'i ba ka kan de fɔ an fɛ yan farafinna o kan fɔ min filɛ ye ko ni o kan ma don ba la an fɛ yan farafinna ka baara k'o kan ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ farafinna bɛɛ bɛ nin cogo in na fɛɛrɛ tɛna na sɔrɔ a ko fansi la ko yɛrɛkan walima siminkan an b'a fɔ an ka sow kɔnɔ ani duguw kɔnɔ ko nka a yirala k'a fɔ a tɛ ka kɛ i n'a fɔ kan minnu wajibiyalen maaw kan i n'a fɔ faransɛ kan ko ka baara k'o kan gouvernement bolo o yɔrɔ min filɛ nin k'olu de gɛlɛyaba ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin lajɛrɛ kɛra kunun an fɛ yan Mali la diɲɛ sirigɛlen bɛɛ lajɛlen fana ye don kelen k'o ɲɛsin yɛrɛkan ma Niger an b'a ladɔnniya k'a fɔ dugu min n'u b'a fɔ ma ko Dargol a filɛ nin Tilaberi mara la o Dargol kofɔlen tuma min na ni kalafili laban jɛkulu seni ni olu tun bɛ fɛ ka taa kalafili yɔrɔ la o tora mobili kɔnɔ o ni kalafili minɛnw ka taa yɛlɛ mugujugu sanfɛ mugujugu nana pɛrɛn an b'a ladɔnniya k'a fɔ a pɛrɛnna a kɛra sababu ye ka maa 7 bɔɲɔgɔnko sɛbɛkɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na maa 3 k'olu sɛbɛkɔrɔ jogi o b'a yira k'a fɔ ko Tilaberi fanfɛla in n'a ni Mali ani Burkina Faso tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na ko kalafili mana se ka kɛ yɔrɔ kofɔlenw la ka ɲa tun ka d'a kan ko siran kɛra wa kangaramada tun kɛra ninnu ye waati tɛmɛnenw la ko kana sɔn ka kalafili kɛ n'a kɛra ko ni min bɔra la ko yɛrɛ ɲiniko don Niger an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'a bɔra o la a jala k'a fɔ duguba min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Agadez ale ni Doso ko kalafili sɛbɛn dɔw n'o ye kalafili sɛbɛn bayɛlɛmali ye k'o yɛrɛ bolola n'a bɔra o la k'a fɔ de ko baasi wɛrɛ kɛra Niger kalafili in na baasi foyi ma k'a la ko a kɛra kɛcogo lakika kɔnɔna
o satkala maladona ka fɔ sigi kelen bɛ ka jaabi kɔnɔ seni ɲɛma kabiri sɔrɔ ale kunnafoni di jaabi dili daminɛ wa ka ca Ala fɛ ko yani araba cɛ fɛn min n'o ye a kunnafoni fɔlɔw ye jaabi fɔlɔw ko na da maaw olu kulo kan. Nigeria avion tora kɛlɛkɛ avion n'o ye sɔrɔsu avion ye o dɔ tora kunungo yala la o ka sanfɛ ni avion bɔra ka bi maa kɔni tun bɛ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɔnɛn'o ni na kunu. Congo RDC Georges Meridi ale min tun ye Laurent Désiré Kabila kɛrɛfɛmaaba ye kumana tun nana ka garde corps kun don ko jalakili kun t'ale bɛ ka ɲɛsin ale ma k'a fɔ ko ale de kɛra sababu ye ka Congo RDC a jamana ɲɛmaakɔrɔ n'u bɛ tali kɛ Laurent Désiré Kabila la k'o bɔnna na ko ale kɔni bilama a bolila ka taa yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛ a ye to de la ka kunnafoni di k'a fɔ ko nin ma kɔfɔlen Laurent Désiré Kabila bɛɛ bɔnna na don min o don ale b'a ka so wa ko kun labɛnnen don dugu jɛ o kan ka taa dugu dɔ la ale famana min ma k'ale y'a mɛn k'a fɔ mugu mankan bɛ palais la wa ko ale ma se ka don yɔrɔ sɔrɔ tugun ka d'a kan ko nana teliya ale yɛrɛ ma. Kanubagaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan an bɛ foli ani tanu lase aw ma ka yira aw bɛɛ fana na k'a fɔ Tomukɔrɔkaw fɛ sɔgɔmada in na arajow bɛɛ terikɛ Elhaji Adama Konate Ala y'a ka kalifa minɛ a la sura suturali ni Ala sɔnna a fɔra fɔ cogo min na k'o bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 14 waati n'o ye selifana seli ye an bɛ ka jɛ ka dugawu don kɛ anw terikɛ la n'o bɛ talikɛ Elhaji Adama Konate la Ala ka hinɛ a la Ala ka a jigiyɔrɔ ɲa. Lemana nin fana bɛ fosi bi sɔgɔmada in na kunnafoni na aw kan bɛ ni Ala sɔnna ma bi su in na hakɛto bɛ n ka Sala Mahamadu.